Balimaw anya kuma très urgent balimaw an bɔra ka information teliman dɔ sɔrɔ ko Bina Jara ka mɔgɔw k'u taara dugu dɔ bɛ ko yanfolila k'u taara ka taa dugu in fɛn bɛɛ jeni. Mena image bɔ ka yiraw la. An ye information filanan dɔ fana sɔrɔ. O Mali surasiw bɛ ka Mali surasiw ye fili ye Mali surasiw sɔrɔ. Mali surasi dɔw a vocali bɛ ne tɛna a bɛɛ quoi parce que Mali surasiw lebuli fɛn dɔ b'olu man ne. Ko Mali surasiw yɛrɛ ne bɛ ka kuma in fɔ a mɛnna. N'a ye mɔgɔw minɛ a kunu faga a ye enquête kɛ. Sisan mɔgɔw dɔw ka mɔgɔw de tunna sa o bɛ ka taa kuma RFI ni France 24 da. Ne tɛ RFI fɛ, ne tɛ France 24 fɛ parce que o tɛ Mali fɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la. Mais n'aw ma ne ye nin kuma fɔ a mɛnna nka ka to ka surasiw a y'a fɔ surasiw ɲɛna n'u ma mɔgɔ ni marifa minɛ n'a fɔra ko siga kelen b'a tigi la aw kana faga a ye enquête kɛ o dɔrɔn de don. N'a ye mɔgɔ min ni marifa minɛ a bɛ k'aw kɛlɛ n'a y'o faga problème t'o la mais mɔgɔ dɔ yirala aw la k'o ye complice ye preuve tɛ aw bolo aw y'o ye dɔrɔn k'o faga o yɔrɔ la o de bɛ ka kɛ bi dɛ a y'a dabila surasiw b'aw aw ko ka di ne trop an ka jɛ an ka lajɛ mun kɛra yanfoli la Mali an ka jɛ an ka lajɛ fɔlɔ. Ni ye douane ka poste o ye kasaraba de fana kɛ yan bata min tun bɛ bureau yɛrɛ da la k'o jeni ka bureau kɔnɔ fɛn caman jeni matelas ni ka minɛn dɔw bɛ olu bɛɛ jeni k'a banna aw yɛrɛ ɲɛ b'a la kasaraba ka bonyana k'a dan tɛmɛ tilala o la o tɛ a bannen o ye motow jeni moto jenilen bɛ taa fo moto 6 la aw yɛrɛ ɲɛ b'u la an bɛna u bɛɛ yɔrɔ bila sira la tile kelen aw ka se k'a tɛmɛ moto mun jeni dɔ filɛ an ɲɛ b'a la Apache kura jeni ka taa se sanni dɔw ma dɔw filɛ aw yɛrɛ ɲɛ b'u la o bɛ taa moto 6 jate kɔlɔsili ma y'olu di jeni ka taa ni desel aw jeni desel kura kelen bɛ yen ni o ye agent dɔ ka moto ye taga n'o ye moto kelen fana ye yan tuguni donc moto jenilen yan san a taa nin moto nin fana ni ta ye moto 6 kelen taara k'o fara dɔ ninnu fana ka moto 6 kan a bɛ taa moto 12 jenilen de la. A ye ɲɛ b'o la dɛ. N balimaw aw yɛrɛ ɲɛ b'a la an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye dɛ nin kɔni kɛra a yanfo la nin kɛra péage la kunun wulada fɛ ni o ye ntɛnɛn ye ayiwa madon a kɛra ntɛnɛn ye n'o ye kunun ntɛnɛn ye le 16 mars 2026 18h waati sun tigɛ waati ni surunyalen kojugu mɔgɔw bɛ labɛn na ninnu nana ka na nin waleya de kɛ péage la yanfo la a kɔni ka sira barika bonyana parce que an y'a fɔ cogo min mobili fila o jenina mɔgɔ dɔ ninnu ka moto 6 douane ka niveau fana na moto 6 moto 12 moto kelen o taara u bolo mɔgɔ kelen li tora la ni o ye civil dɔ ye komi an y'a ɲɛfɔ cogo min u bɛna a bɛɛ lajɛlen mɛn o tun nana jita de la donc a bolila u ye kisɛ ci après u tilala ka taa kisɛ kɛ a tɔ laban ko in bɛ nin cogo la an ka finitigiw kɔni sɛbɛkɔrɔ mobiliser an bɛ dugawu kɛ ala ka yanfo la ala ka Mali yɛrɛ kisi ɲɛmɔgɔw ye laɲini min kɛ an bɛɛ fɛ aw bɛɛ lajɛlen y'a san dɛ aw bɛɛ lajɛlen y'a san dɛ ni kɛra ka taa dugu yɛrɛ jeni quoi c'est à dire u taara dugu kunturu de jeni ne bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ bi koyi yɛrɛ an kun famana kan an kun bɛ nin ye i bɛ ka taa mais ne bɛ ka Mali ka kɛ ne a ye date bɛɛ fɔ aw bɛɛ lajɛlen y'a ye. CD y'a fɔ gardiw ka ɲɛmɔgɔ y'a fɔ préfet y'a fɔ kasara min kɛra a tun bɛ ɲɛ sɔrɔ joona ka sɔrɔ nin bɛɛ ma kɛ. Voilà. Kɔni de filɛ nin cogo la halisa ala k'an dɛmɛ. Voilà. Ka ala ka yanfo la ala ka Mali yɛrɛ kisi. Voilà. ɲɛmɔgɔw ye laɲini min kɛ an bɛɛ fɛ o ye kunnafoni dili kunnafoni kolon ko tɛ kunnafoni ye n'i sigara i ka kunnafoni di tintigiw ma an ka kunnafoni lase an ka ɲɛmɔgɔw ma joona précaution ka ta n'a y'a sɔrɔ ni kunnafoni tun sɔrɔla teliyala peut-être u yɛrɛ y'a fɔ commissaire y'a fɔ CV y'a fɔ gardiw ka ɲɛmɔgɔ y'a fɔ u b'a kalama n'aw ye a tun bɛ ɲɛ sɔrɔ joona ka sɔrɔ nin bɛɛ ma kɛ. Voilà. kɔni de filɛ nin cogo la halisa ala k'an dɛmɛ an ka dugawu kɛ banbagatɔ min tora a la ala ka hinɛ a la ala ka limaniya di ka dugawu kɛ banabagatɔ 2 min ni kisɛ y'o mɔgɔ 2 fɛnɛ sɔrɔ an taara kasara tasuma don o t'o la an sera yɔrɔ la nin bɛɛ ye tasuma donna de filɛ nin ye tasuma donna ye moto minnu tun jɔlen don yan u ye moto jeni nin ye moto jenilenw ye yan yɔrɔ ta ni o ye polisi gendarme péage la olu ka moto filɛ moto minnu jenina aw yɛrɛ ɲɛ b'a la moto 5 1 2 3 4 5
donc abela jeli ay o yen barajugo de kanga surasu la o yen de kanga dugu la fana ambe doke wallahi kelay malibe ga le maka ka Somali de dorete fanga mine ko juwa doroni do munu nye fanga mara ni Mali bina olu bulu anyolu kele jogo kele ne be asimina waru be shwe mo gote ta kasola o jamana bi se ka tanye chugo jume Mali fan be de kanga armée bi wallahi ni ay Vietnamien sera américain na Vietnamien yu be de marfata Vietnam Amerique tara bi Vietnam kono Vietnamien be ali muso marfa kumba be bulu américain yembla marfa tigi munu fle billahi ni politique nyuma kumba simi bulu dugu be jeune be kataka be entraîné ka marfa di mogo ma wallahi billahi nunu teta bi village uka mais ko dusu de quoi aya ke ala kama awere ka aya la jemu me ka ke Iran bi nuye Iranien ka nyamogo do faka kele were be na ka juguni korole yere système abafo ma ko système o de ban fi maunje non parce que oli fanga ke mamu me faso fait quoi oli de be bla devana al ni ne ide dendi ye ni te faso fait te gere fanga la olu ka jamana bla u yere nya u ka jamana bla u yere ba kunya ora to be kay résister bi tiara ma de dusu ka ki kono quoi mais nada ma de dusu kera ka kulushi konai ti fini anga fama chama be ka dusu o yo kulushi konna dro na bana muso abana dro nteri nsomogo ntanti ntonton kananoi jamana teta olu teta ubantonye ira mokeo ala je obechugo minabi che dusu ka ke mo ni fingono anga système de ka système problème et système di ay système koromi kele système kele ni bi chouani kalabantia ani somogo teru dombagaw mbol de gere fangala kele ni be ka ke oda to dugu be ka jenibi wallahi ni ma yere wolo dendo kuma malikuna billahi sang ma soro an klara nunu kele la u tobe bugu de tanga simi be u tobe bugu de ka tafe maka tiende fo ana nga kuma la bay oromi Mali surasu ka fo Mali surasu ngana ko kadini wallahi Mali mogo be nyamogo nyumando la parce que be blara mon kademu yo boke surasi do be ni al ni u ya fora u ngena Mali surasu do be na furu na ko karsa jadisi do be ta mine ka faka hal ni marfa tubulu mogo be ka kuma RFI la France 24 ne RFI e fendo blabi e kunu RFI e publication do ke atigu serane segu tungara de ma ko Mali surasu be kata bi civilu kan anga dugula segu tungara boy ka fo ngo nyame wala nyimba ma balemu na nye RFI e kata fo parce que aw ne be kanga faso de ke faso de juguye aw ne be kanga de were yelema ku ke jadisu ye billahi tallahi na man krosi aba isa no malen de chama beta faranunka c'est assez que ta mogo faou nous bau fera quoi kolu ka kaw fait quoi c'est pas possible anyebe mogo chama ka marfata bi abete Mali juguyi c'est assez que ta mogo faou fera ko parce que dron mogo do yele kare kuna dron ko e jadisi e tarom ne ko fera o bi sa be ko jume o be ben jonde ma chene ne fa fera ne marfa soro mi fera na na nyogo musala haula ne be ka kuma info asimi klota la parce que il s'en fiche aka ka sunguru baw ya kere fe dro abana c'est tout hein aka stratégie nkonna mais nindi abe fo ne ma ko bomb retardement abe fo ma ko femi bomb retardement de odi ni abe balmuna jama do yere be commencer ka ba armée kasabe commencer ka tout bi malien do ne be ka ta kuma France 24 ni RFI la bi ki plein Mali armée contrôle et puis tiene fanadu mais ne ta bladi ne ya yemu fora RFI la bi ni nkurane che tiendo a forane de folo nyana yana kata RFI la abe tle sababo a forane nyana ne mbanga fo ne te fembe fo parce que surasu wa kadni wallahi billahi ala ba do kadni ne somo be surasi ala ne somo be norla billahi tallahi abe terenga ali bine do wi ali bine re somo do to kise ti orla ka ngole ko e ko tonton ko do nyengo fiston nga do bi ne se ka blare me contrôle
Manga tien fo ça. Chere vidéo bla kambe. Malien fait bébé France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada, Warchi, nous allons Sendwave application téléchargée. Na Sendwave application téléchargée, abonné à corps promo urgent 10 € beno ya reta. Ko fa baka banque information bedu. Aw so ngobe Mali Sénégal, Côte Cameroun, aboluka Orange numéro ta nu tokombe 40 ka na Warchi, on va sur Orange sur place. Wakato jabe Warchi drome kili auta sara wode kundo akabe ciao.